Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔrɔlen no Yandi TV la aw ni ɲantuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sentelima ninnu kɔnɔna la. An ka fintigilakaw ye wulikajɔ sabati juin kalo tile fɔlɔ in na san 2026 u ka jamana lakɔlɔsili hukumu kɔnɔna la. O de senfɛ an ka fintigilakaw ye bunteni ta ka ɲɛsin jatigɛwalekɛbaw dagayɔrɔ dɔ ma n'o o tun bɛ Sevare Mopti mara kɔnɔna la. O dagayɔrɔ in tun dogolen don tu kɔnɔna la nka an ka fintigilakaw ka baara kɛra sababu ye ka se ka jatigɛwalekɛba caman de bɔnɛ u ni na ka tila k'u bolominɛw fana tiɲɛ u nɔfɛ. Gao secteur 1 fintigilakaw ka ɲɛma ale ye hakilina dɔ ta n'o o de ye ko moto banni ninnu n'an b'a fɔ ma ko moto à grosse cylindre ko olu bɔli ka jɔ Gao mara kɔnɔna la ani fintigilakaw ka kan lamini ni sun jafara ka se wagati dɔ ma a ko nin hakilina in ta kun de ka se ka lakana fɛɛrɛ ka dɔ fara o kan Gao mara kɔnɔna la. Maa minnu ye fonction publique sɔrɔ n'o olu bɛ formation kɛyɔrɔ la SNJ kɔnɔna la o kulu 7nan maaw n'an ko 7e cohorte o maa dɔw minnu bɛ taa se maa 40 ma olu de gɛnna ka bɔ SNJ kɔnɔ décision in taara SNJ yɛrɛ ɲɛma fɛ juin kalo tile 2 in na san 2026 jalaki min binnen don ni maa ninnu kan o de ye ko u ye ɲɛmaw ka sariya kan sɔsɔ ani fana u bilala min na ko u banna ko olu bɔ a sira fɛ. An bɛ kuma farikolo ɲɛnajɛ ka kunnafoni sentelima ninnu kun cɛ. Walasa ka teriya balontan Mali ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'o o ye match amical international ye an ka jamana ale ni Iran kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ tolantan sira fɛ juin kalo tile 4 na san 2026 alamisa don o de hukumu kɔnɔna la wele bilala an ka tolantana 26 ma nka o 26 in na 5 olu tɛna se ka ye kɛnɛ in ka sabula dɔw ma sira sɔrɔ dɔw ta ye jogini ye wa dɔw fana ta ye bana ye o maa 5 ninnu ye Amari Traoré, Amadou Dante, Mohamed Kamara, Sumaila Jabate ale ni Lasina Sinayogo olu de tɛna se ka ye ni tolantan ninnu kɛnɛ kan nka maa 21 tɔ minnu bɛ olu sera kɛnɛ kan ka ban olu yɛrɛ bɛ labɛnw na complexe Gloria Sport Arena Antalya kɔnɔna la walasa ka se ka tolantan in kunbɛn k'a kɛ ka ɲɛ. Ninnu de tun ye an ka bi kunnafoni sentelimaw ye an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ni wagati na Yandi TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni sentelima wɛrɛw kɛnɛ kan.